bi sibiri doya in na février kalo tile 20 ya an tile 2 ye Nioro mara la cercle ani région an ye bi baara daminɛ Gajabagajel commune ani Simbi commune. An sera Simbi heure 2 ɲɔgɔnna ka kilomètre 50 ɲɔgɔnna boli. Siraw tiɲɛnen don, siraw ka gɛlɛn. Nka gɛlɛya bɛ Simbi min ka jugu ni sirako ye, o ye jiko ye. Simbi dugu dɔw bɛ yen ni maa fatura ji tɛ sɔrɔ ka sutura, ji tɛ sɔrɔ ka su ko. Maa min bɛ su ko dɔn an ka jamana kɔnɔ i b'a dɔn o ye gɛlɛya dan ye. Bi bi in na Mali dugu man ka se ka kɛ tan ni lahala sugu la. Tiɲɛ don Simbi tuma dɔw la a bɛ se ka fɔ ko ɲinan kelen b'a kɔ. Bawo depuis dugu in sigira ka ca ni san 100 ni san 20 ye. Nin de y'a siɲɛ fɔlɔ ye jamana ɲɛmayɔrɔ mɔgɔ dɔ ka se dugu in kɔnɔ. An ye gɛlɛya minnu ye an bɛ an seko kɛ ka jiko ka dɔ bɔ a gɛlɛyaw la inshallah. An bɔra yen an nana kɔrɔn fan fɛ Nioro mara la Mali ni Mauritanie frontière yɛrɛ la Gogi tengunen dɔ don frontière la. O kɔni nɔgɔyaw bɛ dugu kɔnɔ nka gɛlɛyaba ye ani Mauritanie sigi. Frontière ma délimité k'a fɔ ko yan ye. Donc tuma ninnu na gɛlɛya misɛnninw bɛ duguw ni ɲɔgɔn cɛ Mauritanie ni Mali. Nka hakili ɲumanya bɛ se ka kɛ ka solution dɔw sɔrɔ, ka fɛɛrɛ ɲuman dɔw sɔrɔ o gɛlɛya ninnu na. An ye o bilasirali kumaw de kɛ. Bi kɔni don in an ye hakilinaw sɔrɔ, somɔgɔw sama bɛ bɔ a la. Gɛlɛya dɔw bɛ jamana yɔrɔ dɔw la n'i m'a ye ɲɛ la a ka gɛlɛn i ka da la. Halisa an seko kɛ, wa ni Ala sɔnna an b'an seko kɛ.